Malikono ani maliko ka fo ka walinyuma do ka sangani bi intene donya juin kalo kleta ani duru samba fla ani mugwanu woro yi ka sangani au ka nyama dali ye Shirifla TV jakan sofe Humgule guna dala kuyate ambe dali masafo ka walinyuma do o minga funu siriala do ko yini ajoto do onyi dala kuyate ndanye dali masafo dala kuyate ambe amasa chamanu musoma molufu dala kuyate munu be balula albi kado ke oyi chija ani kene ala kadoma dala kuyate munu fatura ambe do ke uru bada dali ala ka no ya oyi dala kuyate ni atagalage ibaye kafo dali masa aye sangulu dani ka masiri dala kuyate kalo ani dolo fakasi yapma bala nyama ni klesunge abana ote ani duguma kulu abebala ndala kuyati banga mana fufu bisira jino ni moko kalo telefone kalo ka ndala kuyati klete fode klike nga dulu nyedmani uba klike edi sokoma nse yara sira ma sama yara isa nugu ajarani fuki barkada akanu moko fuku barkada ya fo chugumina ala fule ni ala kira fule ko fe nyama baka ka kiteme ambange bawfe ka se kanu moko ma amba funya na ka fuku bismillah di biye dokun damne no itene ola amba fo ala ka dokun hereda amina ya rabbi ala ka angarzi ko funa amina kenya maunda amina ami bara mun ka ko ala kulube ka amina ya rabbi ay wa samira kuku bismillah ni andu ngayo ka jemu ka mandi so ma dono mi boka yurula Shirifla tele jabara ni sanfe ka damne tene ka tabla alam sala nege kanya tanda na mana busi ndala kuyati iya fo chumuna odu kanuba chemani musoma malikona ani malikoka ndala kuyati uka folisoro an fen watina kasangani osigora ani otoni ojamui obato la kuyate jemkan karafejo na segima albi anga siga an sense kado jemkan kono samira nani kanumako fuku bismillah ambita anjembe baje kulu oluka sugu konna ola maro ka fo ngununte sansoro juruko jemunga inga sega la soluma maliko no fukata se maliko kanama me bado di bana munu ma jogor matintin duguma stratégie fam singa tanga technicien fanfe o mi metalike adaman kulubal fukata se Abu Jabatema o anga deme ba jekulu ka sugu konna ma munu Jabate ba music kode Nezara temo amona gani dey abe min wuli ta suma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni be ni infusé ka jikala ka ke teka unene Tiens mon père Nika. Dites-moi. Ani, mbo kundo dima. Te Zara. Mon père, am bebe ko kele na sare. Ni akuma bay. E ko na surprise kilo. Ah bien. Mangani. Sisan wani yete ko ta. Te Zara. Te o katedi. Abisa babo. Ni te wore be ni. Ya la ko ka segi kana na ka ke ko ko. Wa ne ba infusé de mi ha. Mimi vie ya kliko appelez moi wa dema on est bien jokati la higa so za bole me felife nga de jama jara kadua ke tezara makele ngadana mena budoji Allah farafide no jara kadua ke tezara makele ngadana mena budoji Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kulunga na ngoloto na mi no fe o na de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke la dia ni salate lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nye so ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me o labi zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana EPC du
Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ Zamzam ka najininkura buya poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura bouillon a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0072 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura buya poulet a n'a épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. Mimi mfuyi ni munye ankele ngata mun saluke de me ba jekulu olu yoro ya fo chugumendala kuyate munu te sansoro atu soro de juruko ni jurute ko ne chen o ba to albi jemka anga sense ne kan yeta ne fala ni Samaira Sanugo na mbora anga de me ba jekulu la anga bi clip du jour follow ni o zigiri nu damele amta ale nyamara ko makarko makarko ira kuma ala wa ira kunta ala de barka da ala de atige wala ni atalage lala kuyate nu damele kan clip yi ama so wonte en confrère baw ni ye bidon takalage la kuyate bikanga be juin kalo clétan ani duru o de ma ni ye o ta ko lage e baye ka fo ankaramo ala mahinana Mohamed El Madani Haidara Fajini lala kuyate ale ka suma yani akera ka be ni du mandema 2012 ka se bima la kuyate baye ka fo fen santan anani bunyongo abo la kuyate ula anye akanuni kasiga nu damele ka ale ka ni nobla ke ko ke tashibla yi kanyeshi Mohamed El Madani Haidara ala ka hina ana rasina fo bedina la kuyate alema baw akira duwa denye akira mayemi njoro buena ko sibe dina yiri walla la kuyate ula ameta jabate ba music abu jabate l'enfant de baniko la kuyate aka lage ablo den temps na keme ka laben aka yaf mabala soni siga aka janko anga fieni bon singoro siga tola awo Sumani Haidara Ibangina Tamani Ngono Barawile Arandi Sumakono Sebu Erejona Neofi Magari Mojina Bundera Bani Nubafi Bimagari Juru Foede Gele Magari Mojina Bundera Minana Dunyana Imana Nyanini Deuna Atu Alaye Abunyani na aida makasi furuba alala alema gobe wolo dinga kelina o mana sora fedomi abudala makasi bode wola magari gojina bundera alana na ba madani so bazumana idarala isera kalana duma iduna kalana magari gojina bundera tumamina mobakana kifanege da wagati mingono alai baba mine ila otuma utarida kaito nyana fina kana magari gojira alala magari gojina bundera
sowolo dengelena Numa haidara ukadijiye yetumana aminata saya yomine ila itora wologo hamina dugu kologa nuhu yofiye ada alaka tijira alala inana wolode were bangi musafa haidara ukadi mawiye tumana mina bani alayomine ila itora musafa ko hamina adinyana nohu bofie igiseme dalima salala kana makari ko jira alala makari ko jira bonde imae iwolo dengele tokoda hakuma haidara sayana no mine kasoro kadi mauye ne ofie ijigita jabaru masaka ominyake ubala bangudo makari ko jira bonde nimbe ko fe itamani ngauga matogoda iwolo demina saya yo fanado itora ma ko hamina dugukologa ega alala je ijigi semedali ba masala kana makari ko jira alala tu makari ko jira bonde iye keshigi togoda nefa ala ukadidiya na mauye tumana mina saya yomine ilatu itora keshigi ko hamina neofie keshigi kanu kama iye ide wara togoda Lala Kuyati Samaira Sanugo nu ya tagalage kosebe nu damelega dongli aiwa abe ma farkashi abode ci abe makiningini ko Lala Kuyati ko makare ko o ira kunte alala saya makarte ba nonte ayira be ka fo chugo mirala faga jici nyaka wallahi Samaira saya makari alete ba manu kuma ibi ka ya jena tige de kenai yoro awo ibse ki ka jena tige aramadiya kenai ibi yele mo fe be tulo mo fe Samaira nganota makar ko te bane meche jiya dungu do hakli be ne wuli wali de sika foi ifla mi monu fo bi awo muso e wuli wali fo yira kuma no kuma ne hakli dina ga muso batala abe kena fo akre sansan yado ne ga kuma eche saya makar ko te bane Allah ka hine bamato bela antano waltaw Lala Kuyati Allah ka saya ko ma here Allah ka yefi so ma ni jayi munu be oluka to ya munu be anga to ya Samaira ko anga ko inketi aiwa ba ko nsembo yoro di ma klasite ntugo munu be oluka to ya munu be anga to ya ko di de ala yere ka ko ina jaka ko chugo ni na ka mano ngone ba shi te Lala Kuyati ubato angante ya mono ba kuna fonu gafe ona ko be anga tanai angelen ko fe ka kuna foni ni ka kala mutugo fu ba ni ya tarage bi do ko ndamina ngi Lala Kuyati o keme ka kala mukala shu da bajila ka blake Lala Kuyati ambe o kelingen la bela jenefu o ka wulika jo anuka barawla ora enneta minye o te ya kuma bala ka a kelingen to moba awo ka kelingen to mo ka sika kelingen ndaka mo kulo ka bamana ngana ya sa ofana ka sika fam ya soro jamana akuna foni jo wa no do mi bolo aiwa am isota na isota Samaira ko immatriculation dugutigi mode aya to man jansa son du ato tra pango kila nyo wa nyo so dugutigi mode parce que be nyina roni ngo ne dunya fuyi ngo onga ne kira yirnga so dugutigi mode ni ikeroi siga foi dula dugutigi sigi ye juma doni na la sona ami nyo so la yirnga aya ami nyo so atiga bashi ni na bidesere aiwa dugutigi mode nye isorta na nyota jamana ka fasiri do ni metalike moto ani moto sensa banu ni moto senflow oluga immatriculation o te ka buguna tiga sebe onya o ko o bara ko ni ka sika maula doniya ola ko bara bi damne ba makobi Lala Kuyati jamana nyema o ka sangane mali jamana ministry soyi min ka bara beta ka nya shi tani sege bara uma Lala Kuyati ni ya atakalage o ko ni o ye kungambo ka yira ka fo moto senfla fo ka sa se sabama Lala Kuyati ka fo ame wati mina ina fo bi na manya ka fo jamana nyema o be lakana ko sabatili kelela e ba ye ka fo Lala
la kuyate abebe hukumu kona na akaye famila jenife ula kasika moto nunu buguna tige la kuyate mimbe sika ke subabu moto hake uluka do faso malikono la kuyate hukumu kona na ebaye kafo uye ubarami tudu ni obetalike immatriculation na kanyeshi moto senfla ani sin saboma a la kuyate ko abaro be damine ka benin tene don jekalo kleta ani duru samba fiane mgonu wora ye mali jamana fanta dan bla jenife bido wala sa kasika bara no ya obulu la kuyate mimbe talike moto tigu bulu a direction générale des transports la kuyate ote soka yoro yiwa soka yoro du yoro ami wele bla so yere maw ana wele akana nyefolike ko inga anga sika famia sorala bete ne yere kono gana de nankera ana wele la kuyate mimbe talike direction nyamade direction générale des transports wa la kuyate wala sa ka bara no ya yaf mabala moto tigu bulu e baye ka fo okoni keme ka dabalu chama tike no ko blad ma ko don la kuyate obuluma ako la kuyate hukumu konana bagoya ni mami ngoni ba Afrika ka moto buna tege no ko kenu o immatriculation yi e be kun dawra min kan la kuyate klonya lejo bo moto se fa do be yere bulu ya tara la ge direction régionale des transports de sugonu ko la kuyate abeke olufe ni mo juro ibita dasalamu la kuyate ko ko so pas faire au cours kono la kuyate abeke ofana konana na mbora la kuyate ibaye ka fo subdivision des transports mi sotiba na ka die zone industrielle abeke ofanana la kuyate albi kata wenzen ka ufi mimi fuye kanajigila mairie la kuyate abeke mairie de wenzen akanajigila o wenzen mairie kanajigila ka ufi abeke yefana murubabu kono fana abeke ya murabugu mairie wa okuni mo bunu tige ko amurubabu o dano yoro ma ana soro mairie sake nan kera dan yini ana nyini wala ambetna danta kesa na la soro ambena ta aranjo ambete murubabu ga yedi ambekero la kuyate ako dobe ke murubabu ka ufi ako namura murubabu e baye ka fo yoro mi metale ke centre de formation de tabakuru na kadi o foro ka kuruba la kuyate ko yemfana mauna sigata o ka moto buna tiga ke de ka fara kalabankuru o fana kan la kuyate abisira ke namura bango go fa ba kono e baye ka fo marabulu klingel na blaje ne kono la kuyate barai ananu do ka benu jero kleta ani duru samba fer mgono woro yi ako ka damine kai kulikuru sikaso segu mabti tomuktu gawo kita nyoro nara jola buguni ani kuchala nala kuyati ako ota bani wala sa kasika bara no ya mawbulu e baye ka fo mi jeme ko toretiga odeye abeta kanyeshi moto senfla ani moto se sabadema la kuyati okumu konana ako moto mabo moto la kuyi ako ni nyimi bela jene kata aka moto buguna tiga ni ko glanu oye plaki immatriculation yi la kuyati ka fara oka na manya ka fo abo otola e baye ka fo la kuyati gafe do be munun kan ka bo ako o gafe oye munun ye ete ko ni joga la kuyati bo e kan afna bo kan abode la kuyati ako carte biométrique ako o copie daga willa so ngala mai o ko moti bolo wa alors kan jigino la kuyati il s'agit d'une copie non na flatte ay na se ga shangé ni kan jigino la kuyati ko carte biométrique copie ko o nyimi me ako passeport wal ma permis de conduire ako mototigi ako la kuyati ni o fla kilema ye abulu ako o kelen fana o copie o nyimi me ako la kuyati ebe sigiro mi na bango ko no oyi ola sa ko sebentia ebe papier de glas o ko ma ko certificat de résidence ako la kuyati ebe o blanc faraka o fo ka fara o ka eba ka fo metal ke moto na soro yi ka moto san o san papier be bulu wal mani ame samya ni o vieti ni o be bulu kibe o kelen fara ya fuma ba nunu kan la kuyati ninga soro ka iya fuma ba la kuyati ni serai ako papier wera be o ko mi ma ko renseigner o be soro ya fuma ba la OK, déclaration de mise en circulation la kuyati a renseigner dans le centre d'immatriculation ako obe soro obule wa e kada papier nunu kan ebe to nyomi nda aka ode 12000 wa flani kemenani e klo nyelejo carte biométrique copie kele la kuyati permis walma passeport au copie la kuyati moto sans papier walma vieti ani yaf mabala ni tara infe papi fana klende una faraka wa bla jeni la kuyati bi wafla ani kemenan daka obika moto immatriculé ne ka taka dema wa la kuyati ko ka minje mawyi ako wari abesara sara tugola tugomena atesika burusira fe ako sara tugo ode trésor pays
ye a ko o kɔni ni y'a sara o cogo la a bɛ taa fa jamana wagane kɔnɔna na Bala Kuyate Mariam a Traoré kosɛbɛ ɲama ale de y'a fasiri ayiwa Mariam a Traoré ko fasiri a faamuyara n'Ala sɔnna anw mototigiw fo ka taa se moto sen sabatigiw ma bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔ faamu an n'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw na sabati yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka taa plaki k'an ka motow la an yɛrɛw ka lakana sabatili ko don o don Bala Kuyate o y'o fɔ fasiri kɔnɔ ko a kun ye ka lakana sabati nka hali bi Bala Kuyate n kɔni ne ma se ka ne tun b'a fɛ u ka kelen bila Bangɔni na awɔ Bangɔni na parce que Bangɔni ka bon Bangɔni ye secteur 9 de bon n'a fɔra ko anw yɛrɛ ka lamini na ne ye min kɔni ye fo n'o kɛra zone industrielle ye ani Moribabugu sinon dɔ ma surun Bangɔni na bon Korofina dun bɛ yen Jelibugu bɛ yen donc Bangɔni bɛ yen donc n'u kun sera ka kelen fana kɛ yen i n'a fɔ commune 1 voilà ni kelen kun bɛ yen Bala Kuyate b'a ye k'a fɔ a bɛ baara nɔgɔya an Bangɔnikaw bolo hali ka se Jalakɔjanfa ninnu ma n'a dɔn jama min yɛrɛ min bɛ Bangɔni na olu mana taa jɔ arada maa ɲɛ madala ne n'a sɔrɔ o don ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ t'a la n'u ye minɛ t'a fɔ n ko ma aran sɔrɔ fɔlɔ de an kɛ ayiwa a filɛ nin sa nka min kɔni fɔ ɲɛmaw ye n'u kun sera k'o lajɛ u kun bɛ fisaya bawo Safo ka na Domina Safo Jalakɔrɔji olu bɛɛ ka Bangɔni kan i b'a ye k'a fɔ Bala Kuyate olu ye o dama jama ye ni dɔ fana kun sera ka masurunya Bangɔni na i b'a ye k'a fɔ Bala Kuyate a bɛ baara nɔgɔya anw bolo n'a jigiya k'a fɔ u n'a dɔw dilan anw yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna Samara o la hali kunnafoni ko nasiraw fɛ hali an bɛ bɔ histoire la ni pana n'an y'o ta min bɛ tali kɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ mugujugu pɛrɛnta ninnu n'u ma se ka pɛrɛn olu la an ka lakada kɛnɛw kan o ye théâtre d'opération ye walawalali kɛra olu kan Bala Kuyate walasa ni ka ko in lajɛya i y'a fɔ cogo min na pɛrɛn barani minnu bɛ ni u ko ma ko engin explosif Bala Kuyate a ko a dɔ kɛra sababu ni ka funakɛnɛ fila ni k'olu ni kɛnɛ karaba jabalikaw fɛ yen to kunnafoni duman ye Bala Kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ ka sanga ni i y'a kuma b'a la juin tile 10 san 2026 ye i b'a ye k'a fɔ o ko min ma ko OBC Bala Kuyate a bɛ n'a fɔ Jarawelelakulu o bolo b'a tɔ o taara k'a fililen to a ko denmisɛnnin fila de kɔni filɛ minnu kɔni bɛ yen ni o tɛ i y'a kuma b'a la o yɛrɛ kalama den daani fila san 9 ani san 10 Bala Kuyate olu filɛ ka taa pɛrɛn-pɛrɛnni kɔni binni sɔrɔ ni k'a ta ni ka to ka kulonkɛ ni a ye Bala Kuyate u m'a dɔn fɛn min bɛ a kɔnɔ wa maakɔrɔ yɛrɛ ma a ye o bolo koyi Bala Kuyate nɛgɛ ɲɛ 13 waati kabini juin tile 10 ye i b'a ye k'a fɔ Jabali dugu kɔnɔ kunkan de balila ka bɔ ten a ko kunkan bɔlen Bala Kuyate maaw taara sɔrɔ a kɛra masiba ani jigitigɛ ye kinikini Bala Kuyate o barika sɛbɛkɔrɔ bonya na bawo pɛrɛn barani Jarawelelakulu de kun kɛn bɛ ka taa k'a to wa denmisɛnninw filɛ ni ka salo ka kulonkɛ ni a ye Bala Kuyate o nɔngɔnni fɛ a kɛra sababu ni ka Mamadu Saka Ndaw san 9 fo ka se Mamadu Abulaye Ndaw san 10 k'olu fila k'o ninkɛnɛ karaba o nɔngɔnni fɛ a ko n'i ye a taara Bala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu kɔni fara bawo olu de tun bɛ ka kulonkɛ ni a ye denmisɛnnin minnu tun bɛ a masurunya Bala Kuyate a kɛra sababu ni ka maa caman ka kirikara o nɔngɔnni fɛ u bɛ ye denmisɛnnin na walima u bɛ ye maakɔrɔba la Bala Kuyate a ye olu caman kɔni ni k'olu kɔni kirikara ka fiɲɛ tigɛ o bɛɛ lajɛlen na Bala Kuyate ka caman fana sɛbɛkɔrɔ jogo a ko o nɔngɔnni fɛ o nana olu salo k'u kun dalen ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba kan walasa ka se ka taa Bala Kuyate kɛnɛya ta ka ɲɛsin o ma o nɔngɔnni fɛ a ko Bala Kuyate a ko nin kɛra kinikini ani masiba ye bawo a kɛra sababu ni ka maa dɔw bɔ o ni na den daani fila bɔ ɲɔgɔn ko Mamadu Saka Dawo san 9 ani Mamadu Abulaye Dawo san 10 a kɛra Jabali Bala Kuyate kabini juin tile 10 o tɛmɛnen ye Samara Ala k'u fara Seyidu Su kan amina yarabi a kɛra masiba ye a kɛra o ye dɛ an b'a fɔ maaw ye bɛɛ k'i janto i ka denmisɛnninw na nin waati ninnu na jamana bɛ lahala min na an bɛɛ b'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i janto i ka denmisɛnnin na yasa masibaw kana se ka bonya Samara an bɛ to lakana ko binakun kan an ka to kɔnɔ koyi an bɛ to indépendant fana kɔnɔ min bɛ tali kɛ Bamaji tigilamɔgɔw ka ɲɛmaaw kɔni olu minɛli la k'u fa halisa an ka jamana finitigiw b'o wulikajɔ sira kan o siratigɛ fɛ jeune min n'ale ye Jarawelelakulu ba ye ale maa ɲɛmaa dɔ ko u kɔni ye o fa Jɛnɛ masurunya la Bala Kuyate a kɛra yɔrɔ min na o de ye Jɛnɛ masurunyani Bala Kuyate bɛ min fɔ ye cɛba in tɔgɔ ye Ekulu Ɲɛlɛ jɔ a ko nin kɔni ye
kunnafoni duman ye a ko Umare Kerina ni a dɔnbɛni Faruku walima Aliyasu Useni ye Mawudu nin bɛɛ maa kelen dɔ ye a ko Lala Kuyate ni ye a taga lajɛ serment n'a ka di chef de la zone du serment o de kun don ni o bɛ tali kɛ i y'a fɔ cogo min na Jalawurula Kulu o ka baaraw sigi cogoyaw kɔnɔ o kɛn bɛ ka yɔrɔ min ta ni ka kalifa o la o ɲɛmaaya o kun ta mɛ ka di a ma Lala Kuyate a ko ni ye a taga lajɛ an ka cɛfini tabaw o ko ni o ye ani diɲɛ fara Lala Kuyate dugula min bɛ Muɲa ko fɔ ni o bɛ jɛnɛ o masurunyana Lala Kuyate Mopti marabolo kɔnɔna na Lala Kuyate ka saga ni état major général des armées olu ka bataki i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ général ma o ka maa ɲɛmaaba dɔ la Lala Kuyate an ka cɛfini tabaw olu kɛra sababu ni k'a fa Lala Kuyate a bilama a kɛmɛ ka bɔgɔ n'o k'o sumusumu bawo a bilama a kɛmɛ lahara o dugulen ye a ko Lala Kuyate ni ye a taga lajɛ a ko nin kɛwale a kɛra yafuma bara an ka cɛfini tabaw fɛ min bɛ nisɔndiya ani farifoni fo ka se kunna wolonwula ni k'o sɛbɛntiya Lala Kuyate k'a yira k'a fɔ hali bi sebaaya a b'a la ka taa an ka cɛfini tabaw fɛ a ko n'i ye a taga lajɛ Lala Kuyate cɛ min don ni a fa ale filɛ nin ye Umare Kerina alias Faruku walima n'a ka di ye Useni Mawudɔ a ko Lala Kuyate a dɔn bɛ ni o tɔgɔ ye a ko maa dɔw Jalawurula Kulu in kɔnɔna Lala Kuyate a ko maa dɔgɔnin kun tɛ bilen a ko a bɛ bɔ yɔrɔ min na o de ye Cɛbi a ko Cɛbi o bɛ yafumaba la Kerina Lala Kuyate o yɛrɛ marakafo kɔnɔ Duanza o maraboloba kɔnɔna na Lala Kuyate a ko yen ne ye a bɔyɔrɔ ye a ko nka n'i ye a taga lajɛ a donna i yafumaba la mouvement pour l'unicité et le djihadisme en Afrique de l'Ouest MOUJAO o kɔnɔ Lala Kuyate ne ka laban ka sana yɛlɛ sɔrɔ a fɛ ka sanga ni a ka wulikajɔw ye a ko ni cɛba ye a ko nin kɛra sababu ni k'a ye u ka janfajugu kɛwalew caman ɲɛkun kan Sikaso ani Kucala o marabolow kɔnɔ fo ka se Burkina Faso o jamana kan Lala Kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ min kɔni bɛ tali kɛ juin kalo tile 10 tɛmɛnen na i b'a ye k'a fɔ an ka maaw an ka wulumasiri tabaw Lala Kuyate olu y'a fa i bɛ e don jumɛn don ayiwa Samayira dongo in kɔni hali n'o ma se ka bugunatigɛ a kɔni fara a fara kunnafoni na duman kunnafoni ye min ye Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na den kɔni tɛ yan nka kuma ye min ye a kɔni fara an ka cɛfini tabaw fɛ dugula min bɛ Muɲa ko fɔ jeni masurunyana Mopti marabolo kɔnɔna na ale kɔni an y'ale kɛ ka tɔw ladi yadɔ ayiwa a banna Samayira an bɛ taa ɲɛfɛ kunnafoni ko na sira fɛ hali bi n'an ye indépendant bila an bɛ Nouvelle Horizon ta Samayira n'an y'o ta an bɛ taa Kita n'an sera yen min bɛ tali kɛ Kita douaniers la olu ye wulikajɔ sabati ka se ka u tɛgɛ da min bɛ tali kɛ mugujugu pɛrɛnta o caman kan o don Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na Kita kuru ani bɔ dɔ fɔ n'an bɔra Duanza n'a ka di ye jeni cercle kɔnɔ n'an bɔra an b'an kunda yafuma la Kita kan Lala Kuyate n'an sera ye i b'a ye k'a fɔ an bɛ tigɛrɛ fɔ an ka douane cɛdenw ye a ko n'i ye a taga Lala Kuyate n bɛ deli ka nin f'u ye ka taama to sen na bolofifa o jɔ man di dɛ a ko o dokumu kɔnɔna na an ka douane cɛdenw Lala Kuyate diɲɛ don o don u b'a la ka ninkura fiyɛ u ka baaraw la ka sanga ni i yafuma b'a la maa minnu kɔni bɛ yen ni u bɛ fɛnw don cogo la min tɛ don cogo ɲuman ye Lala Kuyate ne ka tɛgɛ da olu ka ŋami a ko o kuma masuruma u bɛ min tali kɛ o la o de ye minɛn feereta dɔw ye minnu donna yurugu sira fɛ o ye olu minɛ Bamakɔ kɔnɔ Lala Kuyate a ma mɛn koyi a ko ni a taga lajɛ min bɛ tali kɛ brigade commerciale la Kitakaw fɛ yen o filɛ ka tɛgɛ da i yafuma b'a la Lala Kuyate fɛn wɛrɛ kan min kɛra o fɛ ka bɛn ni arabadon juin kalo tile 10 san ba fila ani 26 ye min sen fɛ i b'a ye k'a fɔ 660 bâtons de détonnaires Lala Kuyate ani 500 mètres de cordon détonnant Lala Kuyate olu kɔni o ye tɛgɛ da o kan walasa i k'a faamu dakuruɲɛ kelen Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na u ye tɛgɛ da fɛn minnu kan na i b'a faamu k'a fɔ ko mugujugu pɛrɛntaw de don bawo Lala Kuyate fɛn minnu cɛ man ɲi maaw n'a kɔrɔ madama Lala Kuyate maaw bɛ kamara ɲɔgɔn na yɔrɔ min na o cɛ man ɲi a ko n'i ye a taga lajɛ Lala Kuyate fasiri kɛbaa yɛrɛ k'a fɔ kibaruya kɔni ma di k'a fɔ yɔrɔ fɛn ninnu kuma la ka taa yɔrɔ min na ko nka n'i ye a taga lajɛ Lala Kuyate fɛn minnu tɛ fɛn ɲuman ye wa Lala Kuyate o cɛ man ɲi maaw senkɔrɔ bawo n'i y'a taga lajɛ Lala Kuyate a bɛ se ka pɛrɛn kuma ni kuma bawo a bɛ taa ni ka don ka baara kɛ ni fɛn minnu ye Lala Kuyate o ye yafumaba la dugujukɔrɔ fɛnw o bɛ a kɛ kokore pɛrɛn Lala Kuyate a ko o hukumu kɔnɔ n'i y'a taga lajɛ i b'a ye k'a fɔ a taa fan kuma dɔn nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ o ko tɛ damada wɛrɛ
la fa amnana o bolo dugu kono la ko te ko makanga manyininga o kanga o kuma mungana yi o kuma kata de joma jonya tigi la ko te ko nyingalo tomi o koni be la kuma la chien ko ne miye ani akibaro duma miye o de anga doni chedon o yetiga da o kan la ko te mi betalike kita duani chedona fa metiga fo o kun Samaira ku fo ku barka da baranye dona la ali biamito mi metalike nouvelle horizon kon na awo la ko te ka bo nouvelle horizon kon na meta yaf mabara liri tamutu umara bolo konnana ka ye ka fo yi jira la kulu chama la ko te olu sibe ko fala anga chefni tabaw fe la ko te liri umara bolo konnana ni ya tagalage ka sogone kuno fo ye la ko te ina fo mama ne tulo aya fasile to mina ay ayira ka fo anga chefni tabaw ka fara yaf mabara la ko te yurshi jamana kele bolo afrika ko ce donka ulu munu be en fe fo so maliko la ko te jega bara ko konnana ko mala ka to yaf mara munu so de ke kanyishi yero en lakana barawma wala sa ka siga en lakana ta kanyishi jama kono donu ubulo kono foma akula la kuyate kuma na usira liri ka uvi iba ka fo utara bojera wala kulu doka la kuyate udugole meyi ubala ka jamba jugunu ko ulu bla singa la kuyate akoni atagalage ako asombe mabib ita kulo kuma dora ako onongo ne fe anga chefin taba ubura oni sanje la kuyate ne ka baro bla singa sanve ani duguma nyefe ani kofe la kuyate ne ga so ka manunu fini furunu ko bara furu la kuyate ka ubela jenu ko kella hara dugulu ni akoni atarage la kuyate ukoni ke wali mi na fara jabi bawka munun sorla anga chafini tabaw fe kasani ni watla banunu yi jarawla kulu mauka la kuyate kasani utama bunte ni ni ko bla kata lahara ako ali biniya atagalage la kuyate bara ngone abesina ako anga chafini tabaw kalenga no ka fo jarawla kulu jamana jugu maye je fon fan fe ako ona onyine kata tiga da oka la kuyate ni kala banu ko ni je fara nyonya mama ni touré le de ya fasiranya salo ka bo nouvelle horizon kono e bonya bala Samaira tete meninga albi amedu ka anga jamana finiti wi ala ku fangasi ala ku lide sedu amina ola ali bikuna fungo na srafe ame swaro do bamakota angota na nyuta Samaira ame ta nyoro na sira nyoro anga jamana finiti ku fukata se udeme baje kulu oluka demema sira ka jabi nyumo ndi kerenkere ni ala jaraburi la kulu kelelila nyono ana marabudo bela jilin konnana nyoro jisaye awo nyoro ndi sahel kon barka daka ko somingara mafla la munu meka kuna funu ndi jarawiri lauma eko tega mada oluka bela kuyati emmene ngakula ani ntura la be nywanda fe cheni yesa ka kula ana to la be nywanda fe bela kuyati okumu kona la ya jara ale ye kalam kala shu dabajila kanu blake ako angata nyuru diseli ulufi ibaye ka fo ya fo to mala kuyati nuye janvanjude jamana jugudo ya kuyati nakadi ebisika bla o minen kono bawo ayeme ka fo la kuyati so kunkeme ula ka fo obala ka fene kenu oye fanfla maya ye ka fo obo oyereke ka fo uli anga jeme ulu masita ba onyiye amasoro ke ojugudo o kunke so flanyine ya aiwa otenyede onfle ko de fu yanko ekweti akoni atagalage okumeto ode fe ni kala bank atasira utiga maunye ekweti focus ka kunufone otane ka ta ka di ya mala jira ila kuluma anga chef ni tabao uluka baro kunga akon kanya fe chugumina ibaye ka fo la ya jira ale ya jira ka fo tige kun dara o maflaka ekweti akon nunu ye maflai nya fe chugumina okume fanfla madela ko mako NWG Milan bandit des grands chemins et collaboration active avec ennemis et baye ka fo dara kuyate ulu yere folo ukone ukabara beme vaga boy nima ka to ka sira tiga mala kuma ni kuma ka ma bulu ko fe ndara ula wa dara kuyate ka fara ukabara mi odeye ka siga jamana ulu masir tabaka kunufonia ku jele ko tanu ko di anjuguma est-ce que ndi ke waliwa Samaira dante mena dara kuyate ni atagalage mona mi na iyaf mabaya mena kuyate so mukeme ma fla minuna ibaye kafo okuntara otigada okonu ko ke yaf mabala urupayi da ku ete kananu uyeni ko ta ko di angala kana tigila ngoma na manya kafo sika keme ula kafo okabara kunye uyi ibaye kafo amedomine na fo bi obe wol masir tabaw bulu da ku ete bara abala kada oka janko alibi okasika ko intoni ko nyefo da ku ete akoni ye atagalage ako habina ni ya atagalage majugu nunu ayeme kafo nyuro disayeli da ku ete okawluka jokunga bo ura de la ura
min na ni kuma o kon be bari ni ngata sira o tiga maula la ko tene ka o bulu ko fe chalo ka bo o bulu ka fara o kan la ko yete iba ye ka fo o bitu wa baraka ni jugu yi ako okumu konna la ko yete iba ye ka fo o tura o dula fa domina anga wul masiri tabaw la ko yete o tara tiga da o kan ako atara mina e kulo nyele jokui ako odi ye laga mani ako nyoro jisele umara bulu kono ako anga chefni tabaw kuma mina o bitiga da mafla nununga ako akira kuna wulu yi bo akira subabu jugu da do be o kayo o fe o ye mi flengolo chi ne ka da kolonchi ako o flengolo chi ne o fe o ba ka fo anga lu monsieur tabatra suro citerni bado jomo o bule de citerni chama o bo bule o be jugu bule de citerni ako de la côté des véhicules tout terrain ako mobile mu meta fan chama fe ani 14 moto ta anina moto nani la côté ba ye ka fo o ru bra jenen ko salo la ka bo jugu bulu anga chef ni tabaw fe la côté ka fo la ga mane ka fe bi salo umara bulu kono e ba ye ka fo ma jugu munu ngonu ngume ni bara ina ni siga kun keme la ka fo uluka bara ye ka siga ta jugu ni ko sama tajula fo ka se ka kuno fo ne jele ta ka du o ma anga chef ni tabaw ka la malama ka ako ame domine la fo bi abi gendarme la ka bulu la côté ulu bala ka to ka temeno o ka bara ye to mina alibi o ka siga da do ko intela la fo anu fo ka se ulu munu be jela ko lu to ni ka ulakali anga so ka ta ulu mine ko shedenu la côté faside fla anya salo ka bo sorda mo kono e bunya bala samaira tete meninga alisa mali jugu ala ku bela bla ala ka jamana yin kisika ula ka sika boku na funi balango no ameleze kuta wele kosabe na nyuta ni me talike ali binyana minima fa onkele di ka banga jamana kono be ka fodwa nche do nyu diga joba sabati siku tega da nyana minima fa ncha manga ni ngoluta kodi kuluma min sigile no nyana minima fa onkele la ka banga mali jamana kono lala kuyati bara anundo na anga direction générale des douanes fait ka beni général clétan samba flane mo woni wora temene e baye ka fo lala kuyati ke wali do min se fe ya foto manyana minima fa no mena o fe ka sen ka wuli ka joyi o bala ka olu sense ne ko ta ko di kuluma min ka barota me kanye shinya minima fa kelima faso mali kono na ka di afo office central de distribution lala kuyati ako obe ye chokola ka sangani jamana yere a sharia bara ke choyi ba o koma ko dans le cadre de l'application des procédures réglementaires en vigueur ako ni atagalage ila kuyati nyina minima fa ko folo mun ngonu be ni anga doni chedon o mena o fe ka sangani o ka barawi ni o sera ka minta ka di ya folo o sesi chedon ma lala kuyati ka e ba ka fo obe semima obe talike mina o klo nyelejo ako lala kuyati ko kaini o kilogramme shege ani akunga fe 8 kg et ok 8,8 kg cocaine nyina minima fe cocaine oko oyeta ko di osesi mauma kafara oka la ko yete oko mako methamphetamine la ko yete to nyere afomandi kwe ako o kilo nani ani kunga fe 4,6 kg la ko yete ako kafara oka ako cannabis o toni konondon ani nyari 9,7 tonnes de cannabis ako la ko yete ni atalage ako bara nunu ngoni mber akera kasangani bara badoyi minu dona iyaf mabara anga doni chedon fe la ko yete madama okabulo fra membe no koma ko direction du renseignement de la lutte contre la fraude ako la ko yete hakline la yini membe ala odeye alibi kasega kele fareta kanyeshi nyana minima fuma la ko yete munu bala ka do faso mali kono don jugula madama munu keme ka ke okabara ketayi ako kuma kono na manya ka fo kulu kene do sige me faso jamana kono abaro kele kama no o sesi ako munu ngol mene fle doni chedo mulo o fle ko reta no ko di o sesi chedo ma la ko yete bawo abedo uluka bara de konana ako nga abe minyira la ko yete uri doni chedo albi o ka chesiri no o ka jamana kono do nyima ye bawo la ko yete o kalenga no mimi fuyi ka kreta kanyeshi yururu kalema la ko yete madama dala dumunu bula kunga faka nyana ni mafuma amma ye donjogo la faso bale konana muri keta ali da ya fasiri la ko yete anya salo ka bo les échos o konana samara sanu gambi fuki bargada fasuru usebe koro wala la tendo amaro ka fatite meninga onu bako ni sanga en konana bela jele ito isigaro la kasika famia soro bi kuna funu ko tabulu la o bato se kana fien bodoni ameto bunga ande me baje kuluka suku konnawi apra me singa na nyokon soro jem gangon awo amona e ga
ni de abe me wuli fɛ kuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni bɛɛ ni nɛnɛ ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père mi ka di mɛ ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye cogo ja te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ budo tiɲɛ ye ala Malibamuso ne de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka langolo to na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malibamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé dun Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé duden bɛɛ lajɛlen wasara. Lala Kuyate. Samaya sanu. Sigana ke bo kuma dola. O be ko masurugu ka ko. Abu jare. Ko sebe siga tala. Voye ni visa ra kono mane mana bele. Wallahi. Teche. O che. About Lala Kuyate e memi voye. Ka sangani barona bulda chugo. Awo dogo kundamne do. Dogo kundamne do. Ko masigi singa. Ko masigi singa. Ko sebe. Oh ana e fieni bon singoro. Na la sona. Ni Alpha Sanu ko kan no blai. Ko sabali. Lala Kuyate ko sabali. Samaya sabali ale kadile nga soromandi. Kodi. Ala madu skolo di bema. Ne che. Nota ni sabali la jen fen na Samaya. O kula ban yitai. Kodi. Na alimania soromandi de. O ko temina. Ko ka sore ka ke limania jomba yi. Ko fen bela jene ko chogo chakajugu. Ko fana kira sabali. Yado. Ko bo fo bamana ngamen. Ne che. Yado. Ola Alpha Sanogo. Ko sebe. Akan no bla ko sabali. Anga to nyamada. Ame o nyamada. Ka soro ka signa. Ninga soro ka nyon soro ko. Na la sona. Okay.
ni sabali la ibi fenchama kanga sabale ni sabali la ibi wasadono anga sabale yonga sabale ni dia bi ba mo juman so ni dia ti do sabale jiya kono wari batigi yane ne badeno abila babolo ngolo nyala anga sabale togo tigi bagana wasode ni ka sabale jama tigi bagana wasode ni ka sabale dawla tigi bagana wasode ni ka sabale bale bole nyonja ni diemi ba anga sabale sigiyoni nyonja ni diemi ba anga sabale furunyoni nyonja ni diemi ba anga sabale kanuyoni nyonja ni diemi ba anga sabale jonga sabale ni diemi ba mo nyumanso ni diati jonga sabale ni diemi ba mo nyumanso lala kuyate Samaira Sanugo ko jon ka sabale ko ni jiyan be ba siga foyitola ne che al ni korla ki ke belay ha dunga la jiyan be baybulu abe bande siga foyitola Samaira wala amezire Alpha Sanugo fu amba fu ko sebe lala kuyate akan kuma ka salman nuna ka do ko ala ka sabali dusu dama amina ya rabbi awo ala ka sabali dusu dama odo munun dusu tere sabali dusu chendo munun sabali tekeli munun sabali tekeli o che mba me karamogo Burama Sumano da ko mo ba fa ko muso munun ende ko muso munun ende teke foyi ko muso sabali lende ne benye ne che awo do munun sabali tekeli ko munun sabali tekeli ko do be siga munun ga fo sete nyi ta rotina me munun aka me ani dusu kunjeli no munun ngoro ko tekeli bo ko ni mo ko sabali la ki ba soro o ko kun ni ka sabali chendo abado sebe nyi kan fembo ni ko na nyi sabali la ka to alama o chendo ko muso su de ne be ke fe no te ko muso munun ende teke foyi ne che awo lala kuyate do do club ta kala so yado wala ya fo chumina ame ni yoro na Burama Sumano fu ka wali nyundo ana ko ke jeli Sumano interge do yaro fo jeli bugula nke jeli kuntigi de modundu adundu kodi wallahi tala Jamsa Sumano modundu Bakar Sumano deundu ne che Bakar Sumano ote o faiwa Bakar Sumano ay jeli kuntigi yake mo ke no Jamsa Sumano fana ay jeli kuntigi yake bi fana jeli ma ulu bora la di jeli ma fana be jeli kuntigi ala awo ba mako sigida folo ulu ka kulumi sigile me o nyema ya tame ka dale wala amu foni yorena o wal nyimando ka fo ulu ko ni o kera o fa chance o ya ha repairer de bibina am blastrali chugo ma vraiment o boke de che yoro na mu fu o ko yete ki segire fu o jaranye afo bitay kwanto bladi bitai kulume sera chenjenga o ngasana nganko du kanu bawola ambu fu ku barkada ka funya na ko bie dogo kundamne sera kan mun fara nyokunga kuna foni na ni sondi ala basa kana kanyesuma o dogo kunto ni ala sona na ala mabasi kana oluni awami nyogon soro ya no kasika kuna foni to ko sebe koro wala ola ame foli da suma o mana ke jien fan fe mali kono mali koka amba fo muka barka kanuna uka barka fileli ko nyumana o ame kambe da nyaibi lala kuyati sani ga kambe da masina ga ko ka fu ko jiga kena bomede aiwa ko salo ngoni ko ni jiga kene kono masina ka obulu Samaira salo ko jiga ne ngoni a jalen turani la wa masina ka ko ni odungu yewele yado ko jiga kene bala kabo ne ongo be kichugo sisa aiwa ngoni jigi bolu de kan Samaira ibita watara binari na kun sira kana ana sai an akete na kun sira kana sani ne la me madam Jara Seda Umi Kuita ama fo ka wali mando no watina asigire me pharmacy kono nga jemuga asigire me ka nyamada ama na ka so tigifu ka dema bla jenefu dala ku yete kana fana katijanu fo no watina fana memi mvuye ani fana chane muso ko bla jenefu ndo ko nyere be Burama Kante ale ye policier no fo ko wali mando
tijani ni wati na anaka bititla mao la kuyate jemkante tema uka anyo foko wali nyimando ka kanuba chemani musoma demze ni mabakoro ko foko wali nyimando la kuyate ka france la mi fara nyo ha beni biye odeni ye ni alama bajike shini 10h 11h ko ende ande nyon so la di sono ti ama foko bikoni asira mi fara nyo ngano ye e anga dibla balakela obi e jabate ba musique l'enfant produit de Banuko l'homme de Dieu là l'enfant de Samé ibe tedi on la sa de ay ken be kini bashi de bina abe quartier ki bashi de bina abe kini jo bashi de bate abu tedi ala ti men ne ka jour la bi ando fe shara be o fuko wal nimando ka fo ala ka kira dama ala ka do kun fori here la ala ka jamana basigi ala ka here kanye ala ka poshu gria ala ka jufa gria ala ka jufa gria do ala ka kene sabati ala bita ango blaya ka fo ala ka kira di ambela jenema sikatula ne bizarade ka kene ani lafiya sabati bela jiri farkurola akadi pojugo Nebia garan baro bi nyaga wa bela jiri ni da wala ni le ni kabantoro bela jiri mi sodia nuko jone starire mais on va plus la chance mais de stari mais kadi wa mais dumuni tinya ne de lezaraye ne kadi demisanu ye wa mokokorobaw krebete ka autone minina abaw kolo sigi ka o modia o de yato ne kadi demisanu yo kosebe aw yere fa jumeni kadi ani jumeni bina chenya mere do tomat concentré zara ne kelen pedro ao na ambere stare Malko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalanɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumuni fɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Malimamuso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet Malimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw golo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé do Mali kɔnɔ gawo kɔnɔ donso demaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni ka bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲarela immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 wali kelen a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 wali kelen 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé du de bɛɛ lajɛlen wasara